ngo betati bila daga girinda la koyi ne tangara la kawle du ni da foye abarika ni chama bala abarika ne ka fati yo ika barika ngo ne wado fongo be ngo tangara sukali sile be ne bulu ha fami ba selu tangara e abarika ne ba jeli bayi aya keni kuyati hote mele gabo fami ba ya isa ne ko ngo me ba ya foko sebe abarika e fami tangara suka presidenti ere go do wa ni oye fati ye oye ya bale momso abarika fati o do ka gensinari metri duru ta ko ne jeli bama abarika ye ni oya tere muso ye na be kuma ko kaja kaja yer na le ji dungo ne jeli ba kuma to ke imisa ja ko men ko tanga ko nu kono abarika kaja ka ji fami la sana isa ni oye tangara ka jobele bai ala fulani fula to ma la jila tangara ngo sego sigi baga de tangaro di afula te ko sego sikoro ani balazando ko maraka dugu kono ko femi ba dugu nani ye ko beti se ka do kono dugu lembe to yoro do femi jango na nyitanti an tugo yoro do bi ni aw tangaro te an jeli bot se ka ke fenye ngi ka barika femi aliye a barika Algérie ale amame folo ka ni jeli ba woli ka kunu do kenye tangara ni me kono lo nyola ai ni ye joli re ni jeli ba mo folo wana ni sake tangara barika ni me kono lo nyola klebe gaga ne o de fo ngo so dugo ne nyine di me da ko lo ma baga nyemero go do mo gadi ai ne jeli ba to ko fo kuma be mo ne bo mo na le politique la ngama da tigara ko mita usman tangara fe ne o tangara la siu ka muri ke banye mita le fe ataka do no nyama koro abarika e o kuma tangara ala ka fere fambo tangara balomsu anti ne balmage ni ta do mi abu tambarala ne balmage jota ma bila abina fa kile gale la bire ni balomsu abu to di ko bacha ne balmage ni ne mo ko te ko to ko mi bora retar la ikan fari bulula ne balomsu inchi ala balmat itangara Min futboli min bene kan ala riba ala tangarat mutan di madamma afana jatim neni ya rabbi ala ka tangara ma ala banma ko taro men futboli